Télé ou Jabarani. Oui, gars. Bienvenue sur notre espace, comment dirais-je? Bi mena télé kuma de ɲɛfɔ aw ɲɛna. Dɔw kɔni ko Jabarani. Ma fɔ ko tɛ de, nka o kɔni ye kɔnɔnafili dan de. Bari n'i ko Jabarani, o ye bara de ye jaw la maralen no min kɔnɔ. Jaw tɛ se ka bɔ u nɔ la fɔ mɔgɔ ka magaw la. Alors que télé ale bɛ ja de yira mɔgɔ la, a bɛ mankan fɛnɛ yira mɔgɔ la. Jabarani nu a tɛ se ka foyi k'i ye f'i ka maga la, n'o tɛ ja tɛ bɔ a nɔ la, wa a tɛ mankan yɛrɛ fɔ la. O la aw kan k'a dɔn ko Jabarani ka dɔgɔn télévision kuma ɲɛfɔli la. O la mun bɛ bɛn a ma, kumaden min bɛ bɛn a ma, o de ye jakan ye. Bari a bɛ ja yira la, a bɛ ka mankan fɛnɛ bɔ. O la a bɛ fɔ télé de ma ko jakan, a bɛ fɔ télévision ma ko jakan so. Wa ne tagara, i b'a partager yaasa Jabarani fɔli ka dabila.